Bonne année, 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 bonne année. Apa ça? C'est dit chaud de non, chaud c'était 31. Il y a 31 quoi. C'est vrai. Ah, non, bien ça, il m'a chué. Non, c'est vrai. Ah, quand on a fait C'est vrai. Ah, ok, ça ne bunda na. On a quotidien on va do fana on quoi. On va se ga dumuni do gla. Yeah. Yoro me ya. Awa yange, yoro me. Ka fatiga ya. Awa. Karamo beno la. Karamo wa. Ile le kunni karamo ta ga so saradi. Ante se an balanja ko la weni. Non mais non. On va to fete kene ma fene ga anto ya ne se wo kede fu. Non, yim fo dili ya ki. Ata ya ga so yi. Ade ga so saradi ga. Déjà ame war sara, ame se ga nyene ga. Ama jaya ko keke. Non, ça c'est vrai, ça c'est vrai. Ah, c'est ça, ne peut me faire un wakelengele boke. Tiens, dis-lui wakelenga chare. Il faut wakelenga chare chere. 31 avec me goy. Et mes chefs ne dara gelene. Tu galères, il aura un baranté barasové tinko c'est quoi. Tu vois, on gagne pas beaucoup. C'est vrai la fête, il faut profiter mais 5000. C'est trop dili. Et me faire que je ça. Bon, libe se ka lege. On met effort de fournir. Il va on y a amna tega do fanga valise du mari. Ah? Ai, se ka kemo duru di ma. Il faut que me duru ka do ne. E mana que me duru bo fara que me duru bo ne ka que me duru bo. O be Ara ma fo varan il faut l'air. Mais varan flene na fo varan doron il sera d'accord. Parce que c'est mon ami ne mana fanga bleur rom na. Avec son anga plein quoi. Oh que me duru di anga le no sera ami. Ama to que me duru là. Awodi. Comme ça on va faire la fête mais tu dis et te plaquer fiou. Plaqué du mais donc venez boutique sans pas d'où faire qu'on est plaqué fleuve ça va les ça bon plaqué ga gire ko ben bolo ça plaqué le ga bon wora di ne de cette ne de ça plaqué mais chest faut tu qu'on est plaqué non jamais comment entendre là et ga chete ntikinya et la mine la mine tu qu'on est plaqué ça ina alere ne awa ga le ya ko nyomoy dili ga yora la dilika yora si nyon ya ga gelen quoi ah OK mais tu sais voilà doit faire boulot mais moi là nous c'est qu'on a dit tellement de ici quoi et tellement de boulot qu'on va le Christine dans le tellement jamani Christine ge plutôt to Christine ga giri made aisa ne ma faga na ne kama hui ah ida fuga na aga yi andro ah no Christine ga giri made ne era wodo Christine me na ne ave Christine na chogo chenete intenken kane ah no mais aga na quoi il classe te Christine ga wo te dili fere ga fochi wan no la che je suis un homme aussi mana foto ko do ça Christine me na ko avena wala ah ala je ka fo fada ka wakelen di kanake non il va varanga war me mulo mais comment faire quoi ah ni anga on donne faire ba fa quoi ah 5000 ouais pour la fête de ce soir non l'année 2024 amanjabi et anga fo ça il a donc il faut ça bonne année bonne année bonne année bonne année bonne année bonne année bonne année, bonne année. Amour et prospérité. Amen. L'argent et beaucoup de bonheur. Des grandes maisons et des jolies femmes. Des mariages, des enfants. Bonne année, bonne année. Bonne année, bonne année. Bonne année, bonne année. Allah. Kalau bora dia? Mugara de. Oh nah. Mugara mukuma yetsa kuma to nyina manela. Abedi ga kana wa. Tarasi. Bashi tila. Bashi kwiti. Alhamdulillah. Sei. Wa. Nena na boya de dai koro. Ah? Kera samu halo ko gere. O ma basu no wa. Dili ifela fosa. La wuli kan boss no ko de la. Ya famo. Ok, ya famo sa. Ya famo. Bashi de nana boya de dai koro. Bonya. Komi beba kalama biye sanyele mai.
san yɛlɛma san yɛlɛma an ka san yɛlɛma no e ko mɛ san yɛlɛma awɔ tarancɛn de kolo tarancɛn awɔ bi tarancɛn donc n nana bonya de da i kɔrɔ quoi sigiɲɔgɔnya n nana bonya dɔrɔn de da i kɔrɔ jagoya tɛ dɛ mais n nana da i kɔrɔ ten dɔrɔn voilà an ka bɛɛ fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn ye k'a ban i y'a mɛn yan donc ni fulo ninnu n ye n sara fulo ninnu na ka ban awɔ fulo ninnu an cotisera an ye wariw fara ɲɔgɔn kan donc an bɛ fɛ ka fɛti magamani dɔ sigi yan bi su in na awɔ an bɛna a fɛte quoi komi san yɛlɛma kan ka fɛte nisɔndiya ko don parce que san bɛna yɛlɛma a fana b'a fêter o tɛ kojugu ye awɔ n nana o bonya de da i kɔrɔ i y'a mɛn awɔ n yɛrɛ bɛ fɛ ka taa a fɔ kirisi nin ɲɛna su in na a ka na yan nɔ ne y'i ka kuma bɛɛ faamu e ka laɲini tɛ a bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ kɛ o kosɛbɛ ɲɛnajɛ kɔni Dili fana i bɛ don a la n'i bɛ don a la an kɔni ye 500 de bɔ dɛ tɛ don foyi la Dili i tɛ don a la ci kuma dɔrɔn de don k'a f'i ye komi sigiɲɔgɔn de e kana fɔ k'an m'an sali la baasi tɛ Dili n'a ye mɔgɔ min dun ma wari bɔ i tɛna dumuni kɛ n y'i ka kuma bɛɛ faamu bonya diyara n ye koyi awɔ kɛ nka i b'a dɔn Dili hali n'a ma diya i ye ne kɔni da ye k'a f'i ye sisan ne bɛ fɛ ka min fɔ e ye Dili i ye muso de ye kosɛbɛ ne ye muso ye kɛ muso yɛrɛ a dafalen yɛrɛ koyi musobaw bɛ miiri ka taa fa min fɛ e tɛ miiri ka taa yen awɔ kɛ parce que an tɛ kelen ye quoi ayi Dili e bɛ n'a fɔ maa min bɛ ka sigi denmisɛnninya kan ne yɛrɛ fɛ e ye ne wele sisan ko i bɛ n'ale bonya dan kan ne fɛ i bɛ n'i ka furuko bonya dɔ de da ne kan wali i ka ko duman dɔ bonya da ne kan ɲɛnajɛ Dili e bɛ na min kɛ o ɲɛnajɛ ni o fɛti ni o dumuni tobi n'o fɛnw na ni e tun y'o wari fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ k'i ka gato ni sɔngɔ in dafa a fɔ e kun tɛna jago kun karamɔgɔ kɛ Dili sɛbɛ kɛ sa ayisa gato ni ko in tɛ ɲɛ sira la Dili sɛbɛ kɛ i ka manamana ko dabila ne bɛ ka sɛbɛ kɛ koyi ne tɛ ka sɛbɛ kɛ e ka kalo sara tɛ ne la ou bien bon o bɛɛ sɛbɛ dɔn walima e ka kalo sara bɛ sara cogoya min na e b'o dɔn ne tɛ i da bɔ ne ka fili la i tulo b'a la i tulo bɛ na ayi ne ta y'ala nafigiya ye nka awɔ ne fɛ n'an bɛ luwanse ni mɔgɔ b'i ka luwanse la n'a bɛ fili la i k'a bɔ fili la e yɛrɛ k'e la ko e fɛ ko ne ka woro Dili baasi tɛ baasi tɛ e fɛ ko ne ka woro kilan ko la nafa jumɛn bɛ s'i ma i ye den fa de wa i ye kɔɲɔkɛ de wa i ye mun de wa i ye mɛri de ayi Dili ne tɛ nin si ye n ka ɲɛgɛn de b'a la ka fa ne tɛ don i ka ɲɛgɛn na ka caya o tuma po de b'i bolo yen wa a ma ja Dili ne kɔni bɛ min f'i ye ne bɛ min f'i ye fɛɛrɛ ɲini dɛ bilahi san mun jɔtɔ filɛ fɛɛrɛ ɲini ka taa koyi sinon n'i tɛmɛna nin kɛ i bɛ kɛ wata ye koyi Dili wata garansi ye baasi tɛ i sera i yɛrɛ e ta ɲɛ b'i kɔnɔ karamɔgɔ an k'o bɛɛ to yen sa ne nakun t'o ye ne nana bonya de da i kɔrɔ sigiɲɔgɔnya la dɔrɔn voilà bon ne bɛna taa f'i ye ɲani ka taa Dili n b'a f'i ye komi a tɛna ɲɛ fɛti kɔ du in kɔnɔ yan a ye luwansew de ye ne tɛ se k'aw bali a diyaɲɛ ko kɛlɛ la awɔ luwansew nka i k'a dɔn so tilalen don dɛ Dili ne m'o fɔ kɔrɔlen bɛɛ da so tilalen don ne ni mɔgɔw bɛ yala minnu bɛ dura dɔn a ka haramu ne ni tubabuw bɛ yala Fatima Mayiga ye dura fɔ ne ye ka ban i y'a faamu wa a fɔra du kɔnɔ n'i bɛ du kɔnɔ 1 mètre o de y'i ka so dan ye i ka so da o ye 1 mètre de n'i tɛmɛna 1 mètre kan dɔrɔn o y'i bɔlen i ka so da la bon baasi tɛ ne ka 1 mètre filɛ a filɛ n ka 1 mètre filɛ Dili i sen kana se ma dɛ yan ye ne ka 1 mètre ayi i sen kana se ma dɛ i tulo bɛ na baasi tɛ Dili yan ye ne ka 1 mètre n bɛ tila ka bugurijɛ kɛ ka yan tracer n ka 1 mètre bon k'a ta yan sa ka taa fo yan fɛ i bɛ se k'a koko yɛrɛ dɔ wuli yan ani ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ fɛ k'o kɛ koyi waati de ma se fɔlɔ bon k'a ta yan fɛ Dili ni fɛn o fɛn o diya y'o kɛ nka a ka mankan kana n tɔɔrɔ o man di ye an tɛna se ma yɛrɛ ayi dɛ mankan ko in kɔni an tɛ ɲɛ yɔrɔ la an kɔni ma bafulu k'a la Dili n'i bɛ hectare de kulo la hectare de kulo la an kɔni bafulu k'a la yan i tulo bɛ na bafulu tɛ e b'a fɔ ko dura e bɛ dura ko dɔn yan Dili n'a ka di ye e bɛ dura ko dɔn bala ni so fɔ yan ne ka foyi t'a la o de bɛna sigi yan a mankan de kana se yan a mankan a bɛ sigi yan cogo di k'a mankan tɛ se fɛ baasi tɛ Ala k'an ɲuman bɔ i bɛ mun kɛ i b'o de kɛ a bɛ Ala k'an Dili ala ka e ani ne ani fulo ni faraw Muhama bɛ na yan bi Ala k'an ɲuman bɔ su in na Ala ka su in na yira Ala ka su in na yira an na ne fɛ siban tɔw tɛ ladilikan mɛn Kirisi ni wele sa a b'a terimuso wele n'a kɛra terimuso fɛ u bɛ na an b'a fɛ tigɛ fo Kirisi ni tɛ Kirisano tɛ ne ye Jamesi wele ne ka foyi t'a la nka bɛ min f'i ye Ala k'an ɲuman bɔ bi su in na ta la baasi tɛ Dili e ka taa hali m'o fɔ ne ka taa don e ka taa sa fo ka gɔngɔn duuru e ka taa ne fɛ kɔni y'i ladi koyi Manifin dan in se dan ka tiɲɛ dɛ i ka garaw de bɛ dan in tiɲɛ tɛ yan i ye ko tɛ bɛ dan in kɛ garaw na ne ka sɛ ɲini k'an sigi yɔrɔ fɛn bɛɛ ni kojugu sɛ ne bɛ ɲɔgɔn na n'a ye da to yen ka taa Dili n'a ye e ja e ka da to yen ka taa ne ka foyi t'o la nka an bɛ min f'i ye an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye koyi dan in ka tiɲɛ mais ni fɛn sɛbɛnna an ka so kɔnɔ dɔrɔn e de don ne m'a kɛ e ka coxeur ye yan a taatɔ lajɛ kacaga e ka bɔtɔ lajɛ Ala y'a fɔ ko camion ba kelen ka sira jɛ e bɛ n'i jɔ ne dara mana kan fɔlɔ yan nɔ ko fɛti n bɛ mun fɔ fɛti ye n ka sira t'a la
Now Jafeti te. Aka tubili ke nga fu etala den ga fu no fe. Men ga no bemna. Ha? Ne beta senyi ni kan siga san. Ya ndu hin fembe ni modu ko cha aka manga ga na singa dala. Naka manga selanga dala. Me fen iro la min jole nga janjine ni modu ko che. Ha. Amana na ko nete do ala ma sife. Ana ko do be nete do ala dien ma sife ble. Hein? Oh, 31. Aga 32 nega mbala. Foi, ma foi dala. Eh, comment est? Ouais, dis-lui. Ça va? Tu es avec une rola, né? Eh, il te n'est pas blanc et qui est fait non? Hein? Voilà, dis-lui, ne réfléchis pas, ne changez pas de l'eau. Ne suro bega bulla, to fo tanna. Nena mesigi ya kale ni chemo re kunzire kana nga boro do ne ne bitaso. Mais chemo ko mana alisa. On nyan chemo ko ne tene ga tani bla Christine feno. Comme bien 31. Ha? Avant qu'elle nous a fait d'organiser, mina to fo Christine ne tene ga tan bla no sa. Ça fait ne ya famu. Sune 31 ebe fega feti ke wa. Ko se be yangon. Dukono ya. Awon ni flo ni varan. Wallahi dili ha. Sadi ni jami ngene ala doro ni bado. Eh to ko dita. Sadi ni ga dindo de keme kane toro ko fanga bo shuila. Ngonti bo chuko ko fanga bo. Oh ni to ere ko to telele sawa. Iwo mu go deni wa. Eh den be be mo sigina. Ja. Ja ita che ngma sira. Avana ti tanga de mo go sigila kan da kinye chuko da ma. Ni takinye do ebe shubeka yala la takinye na. Ai de ni tatikelen e bora ka so kibina le war nyinde. E wala boga. Ya ngo beto isa. Atane bla Christine finsa. Oh mais ma fait fone feti ko nyela o dili. En fait il y a quelqu'un nuga ko tita jone ga quelqu'un nuga war de fra nyonga. Joli. Fulo era ni faranta di e keme duru. Kema duru? Ah wa keme duru kon. Oh duru ndo. Keme duru ah okay. Ah keme duru. Dilika. Che dilika be nyebe ni wakile la. Ni ne nga deni tade akeme duru ngebe duru. Ha? Dili sademina mu fie. Tellement que ni deni mene fe. Eche ni ne kanu. Ku ba ke. Ni wallahi halle tlekele ngene ma sen ngoro la. Abito ka kashide Allah shiri wallahi yina fi ba. Ko to isa ku ba ke. Yera to go ne. Euro botigin chama bo chogo wadi mine o ke bonu wi. La ilaha. Ni ngana ni plagere. Uri mo le ala ko ba. Wallahi mo ya fo ko ni ti woro doki bata kuma ben alache. Badi ni fitinde. O de be bulika to wara ba ko sono baba to songa to ka wado mundo. Ko sebe. Dili nene ne plage. Afa. Aba. Uga du bakoroni. Uga saka jigini. She. Ba be fa. Wallahi. Ko ba ke. Ai. Etene do. Ko ba ke magda ila gansa. Ouais. Sune. Wa ke len digana folo. Okay. Wa ke len digana. Dilika. Ko ba ke. No, shuna. Chemena fo mbar chere be sane wa ke len be yoro ni gele sharp. Mone ne wa saba di ama. Akoni mako orobu dobe. Kwa bi no sa. Noko jollo ko wa saba. Ako wa fla de ne wa kele faraka wa saba da. Ga ni madara ne ga deni yum so nyimai. Tole. Aish. Kunte sogaro nale, aga dugula mogolo nale. Amuna. Wa saba bibi na tanche na wa saba. Allo te ne ga ndaro, an ne ga sonda waro tobo. Abi faka ko wa saba ti war chamane ya. Meme war kon dama e julda wa saba wari wa. Bo e yine me woro do ko. Soka muso, bamako ga muso, ni bede muso e. Ni re cheka ka teme eka. Ni la ni ye ha. No dile e so joyere la wala. Oi. Ango beto insa. Ni wo ki cheka en chufe. Ni dugu de na yo. Mi yege. Anga ta ga tane plaza. Ai la tiga taw. Sawa tan black Christine. Chamina mu pie. We bo na wadi ma, dem na wadi ma. Jolde. Ndi ta. Ai. Badra. Hete ga tane blare. Anula. Ante. Sumo. Tasi. Bashfuti. Ebina biere ma kuma sundo le bela. Chabire. Ito nyama ga black Christine ngaro la. Patron aje dem ne bina yelenga. Jamana na afena ngone nyama idia. Emu mana so de. Badra. Ha? Sabal sanga tega tane black Christine fi. Ate black Christine fi. Ni wardia. Ala war ko tan chensa anga tega tane bla bay. Ni war ko ndara ne ti ne na kunde war nye bu ko ka mu wata ta bla fufu ne to ko na de ne bano na ble ko mo ko pam. Wara tra ga wara so. Mi wardi ma sa mi wardi ma yela ngata. Ai mi wardi fura mi so kata. O be to di anga ta mi wardi ma sa. Ai ni ko ma wardi ne ti ta. Anjollo. Parce que do ngone na ne makasela no nga che e mo so wardi ma ne be se ge tra ta fufu. Anjollo ro sa. Ke me woro. Ke me woro wa. Est-ce que e kungolo kan? Sa fula sa ne ra fi law. Ke me do. To po chingele fi yo ke me woro. Ne re kuma fi ka kuma do fi no. Bi fati le ba an fi an bi comme die 30. An be ga ke me duduru fra ndoko na sere bi do ala. Jili ne ti do ko nuna.
parce que ne nyamala ni ne duna ni ngonu na amani ne bo ko nu ne ti do ngonu na parce que o ba ko keta dro on ye so ko on nalo ne do parce que ne ba do ne do dembo ko fa mana golo mana ne te jige kaso akan tin sa ne ta nyona ko na ne ti do ngonu na to aka ne ne ke do ko nu na ira be mo ko la bara ku nu na ti dro ne ta ngonu na ga mutu tanga ta sa ira mo jila ba ngata ici viene c'è il tempo dopo la Edili la ilaha illallah masika ika tranchi ko kuma fo mashi fo gawa mami ra hakilla ko be ko be do ka sura te papa ka do wallahi gawa ma tebeni cheka na nyino ni ko kiti pega daduma yalla ko ni wallahi ne reka ta chamo ko yini folo Allah la na ko no wara shina ko na mi nga tama ko Karamo salam alaikum Karamo salam alaikum Sali ante nyamu de bana asiyere ni ko ni madam nyamu ni ambeta nyamu ni nyongo Karamo me gi kere jiga me ni na baro li foi baro fadi sali la baro de sali Karamo dilidu abora etse ga fuka bora gi sigire na fegi pusia ni tena ta ko ni do ko la ko ni na danyo ansele de dandu bunia sali mbe mukera nyamu kila tu sabalisa imo fuye sali sabalisa ina na borore li fe Karamo ku kele ma yoro fene du edi mele lo sa yago ina sali sa ko inte ne ba do ne te sa ko ite sa sa ne doni badi ne ba do min ke chente ere ma fuye ke dumunina ya famwa ne Karamo de nga flelle sumara suno sali aka haramu ne ba do ma fuye ke dumunina ko edi ko kala ma bigi ma bonila ako ke tuga de ntoro ayin toro de mimi ntoro sali o yin toro aha ne fenete na sa sisa sato sali sato ne adaba ko ma juste doron gi baga de su ne ma fuye ke dumunina sali ne baga ka haramu ne dimina jien dum rebe ni kakui ne ta ke wa ngone dolo la jade ne ba do mana sali sali ni jarable no jarabi chuko mai ni fena ye kan ade yo Karamo ne ma kan ade ya bachite ifela fo ne tena ke tu ni ko ni ya ke sali ni ke tu semi ini ne anga ko be songa sigi mo ni fiya ere ma mi fem bonche aye de la sa me sali ado kono mo blanena ni ko e bele blane kono yoro na me mo aka yara ya fadil mo ko yalla ga ya ne ya ma site ali yandu shew diliga shemu no me kano ni ne ya fadilu befa ne fena tu mo ke te kliu e ke den ga do boala ne sali fela fo sai na kunye mu sinda na baro de la ke Karamo baro jara karanje mo asire Jean karanje ande boa karanje sali sabalisa o sabal maro Allah Karamo ko karanje fo gani Karamo ko te sunguru tiga wow garadim meni na karanje na ujo ka ke karande ne ka fuitala dilina ni jondala klega na kube na fetero ke anshina komi na le kateria na kale no sisa funi na ale no fetino ko ka fetika ne ko ni sinta ko ne dum bana na kuye ne Karamo anga bo ni jonka boss ke Karamo ne te tauro ci sabe mo fotranje sa me mo fotranje c'est sali fana yikuma dala manga ko te famude ime mu fa anga bo shuina monte body na dili no feni dili ga ka fetike ne ka stratala même on fait 35 au bidé à côté ne tulula dili bora mado aponitara femina na mata na sana tara fenola pon mi kodo la bena na kila ga wole femi ma je shui na ngana fete ke dili o beba ore mai wa fini mendo ngana sali ngam bika fini kolo la sa ngonta te 35 me Karamo wati na kea niti na kea ne binansi nga dala nga strata kwa kola ni mi oja nene na ko ne be shefe ni kashi jonfe
31 na o kon ngafsa ay di mo gete bo ay nga ni feti kon me ke afin tetende karam wabila ba metanga feti ga mekla alaka to sutrola sa ang ko ke sutro ya ngani kon nu to sa ide diminga diu bo basite na ka feti ke ayam da yala ye amake tugami na wa sisa ni ina na ni de donga tugune ko te problème ni iga feti ke ni bita suivi na dura bana na ko ni sekote ni benna kana nga feti la ami premier tour ge feti la ka deuxième tour ge kena ma troisième tour ge sokono troisième tour wa sali troisième tour ay ne ko nte ta oroshi e ko nte ta oroshi ibe angon ne biangi on suis na meni sore basite mini gadi yoro wa karamo zoli kashay to ebita o te awo ta karamo wa taranchenge karande ne ka foi tala la ko to 35 ko nai ne mo foga 35 ni 35 soro ko jinya bana wa ha femi yere ke kunte dobare ko uga sifuri mena yele madoro ka ke 24 sifuri me 23 no yele mana ke 24 to bani wa o jinya wuli go ya foga 35 aga bio ka ne ka fuita na o ja ay na balan so siga ne ka fuita la manga ne kana sine ka orola dro ne ka gelema 35 ay 35 jula nyela ya Wala yung barang na fiesta. Kasi. Cek ni besok udah ngapi kono bide. Ate kila de. Tu ang fiesta mo kumano la ko. Depi dona ni sonyi mamba ngono ite yete. Para da gawli. Ali kuna ma bonyo ko nga. Ko ka chon kungolo la. Christine bite 31. Sabara Nkele no ka feti do organiser karamo du kono. Fulo ni varan. Tiens, lalo mamba ko ba ke? O fene ka war sara. Yung may lalo mo fana. Bamako te ya. Uma fo ko bamako le kadu ya. Ama do den. Delika. Allah. Ne kumbe fera fo ere nya. O ida na ngata feti gero la ke. Parce que ne beta sukula sa giga war di la meta na on be san san. Comme je suis là avec da gawle akadi ni. Nga. Jabagene burokun ko fero la sisa. Ko du sokon. Dili. Mado. Jabagene me faka boni muswere de dili. Orun te kanga ne balu no tianu. Christine bila ma jabakene ko fam bila ma nyogo ni. Ko ni fidin jabakene. Ne nyebe la pitu ko mina. En ne ka shote finda akile mu. Dili de ma ko familiare. Jabagene de ne bene bolu. Bi tarache de jabagene siga ne boga de piansa. De ne bene bolu. Dili siga ge. Ne tara folo. Ai da siga ke metaka me ko ngani jigidanga. Itarao, imatao. Ne ko ni banga so wa manga fetike heren badina. Ne tara folo. O dimi kaene. Abi matako na ne ko ni chega boga nto ya no. Nti lunde fa. Atina kia. Tata abata sa kuba eka sigaka mai sigaka na fi ngwa tata kuba ke timina njasa abata sa apele joli ale na fi yo ala to kuba ya ala abaka suneo boale ko désolé ay sa afamusa sisa ha nlabe sa e ko ay du min fo e ma fili ko ni yano yano doge alo do ngone na bla ya ko ba ke bon ni ma fili yano a wole je an ni ko jeni wala nge ko ba ke tamo ko ngawa sa ba a wole sa na fi ngata taw ko ba tamo ko ngawa sa ba wala ngona ya dugi ngona matanye ku ba ki be fensa atika so ni atika taw alama Wake kuba ni obale ko desole ko lafi kwata ko ba ke ido sisa ha nenya ben ko na to ko ni kele nta ha ko fla de be se ga ni ke
Asnogona ka téléphone to walma ya ka téléphone. Sama snogo sa te ka snogo to di. Ama snogo. Endi téléphone bi teni bula ka haram halli sudo wala be bulu ka snogo la. Ne famo ha sisa eki du suda. Anga ta fetike orol. Fetike orol me. Anga ta fetike orol na kela bo fe avance ro isa. Ay fieu. Ay eki na ya tay bay. Zari chamu ka ta ngedo sa ne bula la bege ka orle ta ngedo. Bo eka problème ni ne fem fiye to ko na ite songa ne tama. E bor ne mu dile. Anga ba nyana bo sa. E bor ne mu dile bia. Ngune afo dile ngune ka deni cheke ka teme diga ka commentaire bi. Na talanga fo ka ko ka be ko fe kana sa. Anga fo ka ko ka be ko fe. Oh na mana du. Na mana ma fo ka ko ka be na ma se kana. Na ngata. Ngata. Il a mis les biches avec son tosu dugula. On n'est pas là. Jonga wele folo nasro. Abina finim do biche. Parce que il faut que faire parler bien, faut jagatge. Wallahi. Nde. Ah, bila suni. Allah, bi koni. Nana, fa ka yin droit jaga se gatigeti. Est-ce que tu as coup? Allah, aka ku ganyare bi koni faka beri bati ambi. Chao chebi aku. Abenyam. Lamine wala. Nite foye sa izo. Tete ayoro ko jan téléphone no me nte Lamine jogo ko le Lamine ga téléphone be sundi ko kele nga dra bata fone ya bi ne ba ko fo kuma be nga ka jo téléphone nga suni Lamine ta do ko musun yon bi bolo wallahi nene dilebi ne to shidula nani ala mata fleur. Hey! Allah, Allah, ni la be foko musumani ngana damani kelema. A yoro do de fleni. Afle Lamine mi ga timbe dona. Afo nunum na ne sorota Anton tembolo ay. Lamine kana sigi molo kelena ala komba sa. Ka be gula fambe ki wole fo sisa Lamine te kanega petta. Na fora ko ne era de fin organiser ko ne era plaquer au fama dire. Allah, Lamine kana soni made. Ni mola la ko bari anchu kesen irum parla kon ma fakete nari itenni nga dusuka shito ni kona dini dusuka shi ni ma fengone nti bagene bebo ne do do ngombe tanko Allah alle kunganuki ne ga bonye gena kaso go jaba gena ga moto takako yele ko fle kashi ko fle ni ne nga sonja bi nyokona ifene kan nga sonja to nyokona sa ngera kabidi wula fende bika Lamine wule fo sisa Lamine te ka songa ne ga pelta ala comme ça c'est ka habitude chisini afo ni ansiki to amalo kenega nunu mona na soro ya sandu depuis 600 kana fo kan plague na de iba fu ku kumbia kuta ni mo mo nga fu ku kumbia kuta sino ne mo lo ide ni on muso daga bono plague to la kan pa to ko sigi to lo la isa ko en plague le nusa chisini amolo ha bongo ne re ngoro bu sandam na la do ne ba chris Lamine mu jigla te dane umu kambi afo Lamine mna ne dili sigi malo kenega ko te fo ko na on daga bana muso re plague da ka on re par to ko sigi to la be ha Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fa. Ha, Dili. Christine. No. Mate, I know mate. Awo mate isa. Awo isi isa. No. Dili. Oh, no. O nyana. Afo nyana re di. Ambe bonne fête. Ala ka sa chama ilana. Ami. Ala. No go Dili. Awere parla de kuma chemo ibura donta bine. Ni mbo ga koranga finire. Ko ba ga edum. Titan bla passer ki ro la wi ga gushi bidulu goshi libe de bidulu la. O mi so sare. Ni sigi no fura. Chemo ko ero amrigel lamro ga silnyena. Meni. Wala. Dili. O ne bile yin ngaw. Ni muso bena koka. O wati sele ibi ka téléphone sonne ka sona ti rappel ta no go khoro jumé ne fele mini nyini ngaw yala ini chaba khoro benen kuka o wati ni sele iko wele ko fene te téléphone ta o fene khoro jumé ite ninga sonja to nyoko mana no ko dabla aywa Dili
ne ni ko in fam to ko na bana mi mela o bana ni ko ne benna ay bana dum e benna bana mi minila aisa na fola ko bana e bola ka min fo de o ko de benna ka mu fo o mu ah fen Chamoko. e ma fo ko ni e fen wole ko fen ma o e fen dum awo ne be ka fo o de fam fe ah te fi ka fo sa kan plaquer na fe be de khadila fo ni ya bo ni abe feti ke yankele sisa ai sa aga na feti chene ko na da ko ai sa adilla sa aga na feti chene ko dan ka kan plaquer no doro ne mo fo sa ama mune kere bwana la mumeno ima war sala le dara ni war sala dumuni ta dum ne bo finyina ai ana dama ila sabal ne wa kele min dimo ko ne ni deni o nan chemo ko amba dun kwa ola ni ga den na do ate do ani ma wadi e ko to taban e ko to da ko ga den tena na blade gunni che ala ma den ko yere da